n'aw ka cɛ ɲɔgɔn bɛ yen ko Tarawele wa u b'a fɔ cogo di yɛrɛ Kalifa Kalifa ni n'a ye ɲɔgɔn ye bi a jɔla ko a bɛ min ka ko fɔ ne ɲɛna wa nimisalenba de dɔ bɛ Kalifa tɛ mɔgɔ sɛbɛrɛma ye koyi a nimisalenba de dɔ bɛ a taara ne sɔrɔ ko n'a sɔrɔ ne bɛ n terimuso ka ko kalama min kɛ ko ne b'o ka ko kalama ne ko mun ne t'a kalama dɛ mɔgɔ sɛbɛrɛma tɛ dɛ i b'a kalama ko a ye kɔnɔ da Mimi na Mimi bamuso tora la Mimi fakɛ yɛrɛ bɛ a kunfɛ hali sini mɔgɔ yɛrɛ t'a yɔrɔ dɔn yɛrɛ kana kala don ɲina ka bɛn n'a yɛrɛ mɔgɔ sɛbɛrɛma tɛ dɛ ne yɛrɛ ma diya la yɛrɛ ne y'a lad'a ma kosɛbɛ ne y'a lad'a ma n k'a kana nin manamanakan ɲɔgɔn fɔ ne ɲɛna i jo b'a la yɛrɛ dɛ mɔgɔ sɛbɛrɛma tɛ dɛ i cɛ dun a bɔra awɔ kɛ baasi t'a la kɔni sɛbɛla baasi foyi t'a la i terimuso dun denmuso a bɔra a yɛrɛ bɛ tagali ko la papiye ko a bɛ o boliboli a n'a fa bɛ dugu kɔnɔ yen nɔ awɔ kɛ cɛ na e lafiyalen don koyi e lafiyalen don e bɛ baara yɔrɔ ɲɛnama la ni cɛ lafiyalen don an dɔw kɔni Ala ma furu diya an kɔni na fɔlɔ ayi a bɛ nɔgɔya furu bɛ Ala de bolo a bɛ nɔgɔya inshallah awɔ Ala ka ɲɛ ka d'an ma amina n dagawuli ne bɛ sira ɲini a sera i t'a to an ka te min ne ka te ko ma bon koyi aya ne bɛ sira ɲini awɔ aya o ɲɛna i ni ce Eso es real. Ahora ne kulenga kanda kasmo ne mawili ne ula kasmo oma. Mana na saban ini defo saban ne. Gafu ne fera fɛn dɔ fɛ ɲɛna n'a fɔ mɔgɔ ɲɛna dɛ parce que fɛn jumɛn parce que ne feri ne teri ne I kana fɔ mɔgɔ ɲɛna I kalekan di yan wala bilen t'a fɔ mɔgɔ ye kalekan di I m'a fɔ k'a ma kalekan di n'an kalekan dilen ɲɔgɔn ma n tɛ foyi fɔ e bɛ fɛ ka mun de fɔ ne sisan Gafu ne bɛ fɛ ka taa n bamuso ɲini ne kɔni m'a dɔn ne bamuso ni ne fa tɛ ninnu ye ne mɔgɔ min y'a fɔ ko ne bɛ min I b'a fɔ ko a na ne yɔrɔ fɔ mɔgɔ ye I b'a fɔ ko ne tɛ a na ne yɔrɔ fɔ mɔgɔ ye parce que ne b'a dɔn ne fa tɛ ninnu ye ne ba tɛ ninnu ye ne bɛ taa n fa ni ne ba ɲini joli e bɛna fitinin kɛ bɛ t'i ba ɲini o ka gɛlɛn ne tɛna se ka nkalon tigɛ Gafu I ko ten k'i b'i kumakan ja a na foyi fɔ mɔgɔ ɲɛna dɛ ayiwa ne ko ten I y'a mɛn Bashite. Basfete. Bashite. Nse. Entrege kun fane. Abora nluga bora. O tara dugu kɔnɔ. Bon. Amena. A dɔɔni. Bon. Nse. Bashitala. Basfete. Alhamdulillah. Nse. Amba. Awa. Nana bɔ ala yan. Awɔ. Okay. O ka di kɔni. Ka di. Bashite. Nse. Bebe. Na ji d'a ma. Fane. Ada mɔgɔ cɛsirilen don dɛ. Amantli.
Ala ka barika don ma deni min m'aw bolo lamɔ na nin tɛ de awɔ o yɛrɛ de don a kɔrɔbɛ yɛrɛ dɛ voilà denmisɛnnin mun ka di awɔ kɛ Fane yɛrɛ kun bɔla n fɛ awɔ bon kun bɔla kunnafoniya dɔw fɔ n fɛ awɔ denmisɛnnin kɛ ko kan awɔ ni yɛrɛ denkɛli awɔ fa awɔ o fa yɛrɛ kuma dɔw fɔ ma ni denmisɛnya tɛ mɔgɔ bɛ nin fɔ mɔgɔ ye sɛbɛ la komi denmisɛnninw ka ko don awɔ n yɛrɛ kɔni n ye a wele kɛ n fɛla bɛɛ lajɛlen fɔ ye ka kangari da ye kosɛbɛ ni ɲɔgɔnna kuma porokotɔli ɲɛnabɔ a da kɔnɔ i y'a faamu donc komi n nana sɔrɔ n terikɛ yɛrɛ ti yan donc n n'a fɔ a ye hali bi yafa bɛ yen koyi a kɔni tɛna segin ni ɲɔgɔn wɛrɛ ka cogo si la n y'a mɛn n yafara denmisɛnninw tɛ mɔgɔ gasi dɔn de o kɔni i b'a fɔ a ye a kana segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan dɛ nin kɔni n yafara ala ka yafa an bɛɛ ma jala kosɛbɛ jala kosɛbɛ parce que ko dɔ ka ɲi anw cɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o kɔni min tɛ aw musow dadonna o kɔni ni n yɛrɛ kun nana sɔrɔ yan kuma caman bɛ n bolo ka fɔ a ye n nana sɔrɔ a ti yan nka mɛ tiɲɛ n'ala sɔnna n y'a mɛn o de tun don mɛ ne ko ba ɲini denmisɛnnin a masa kibaruya foyi an bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a masako kibaruya la tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ k'a fɔ kibaruya ma sɔrɔ kabini a ɲɛrɛɲɛrɛni dira anw ma an ma mɔgɔ ye an kɔni taara papiye dilan a kɔni bɛ an bolo an ta don parce que mɔgɔ ma bɔ a kɔ an kɔni b'o pɔsɔn de la n'i ka petini yɛrɛ ka kuma yɛrɛ fɔlen yɛrɛ tɛ a t'a dɔn ko an t'a masa ye kabini o yɛrɛ fɔlen yɛrɛ o yɛrɛ kɛra kɔlɔlɔba de ye a bɛ to miiri miiri ni mɛri la i m'a ye o kɛra problème ba de y'a la quoi i m'a ye awɔ dɛ e ma dɔn wolomuso tɛ hinɛ kɛ den wolo san joli a bɛ balo la a tɛ balo i t'a dɔn yɛrɛ e ma dɔn hinɛ banna walahi mɔgɔ yɛrɛ bɛ sɔn nin ma cogo di kɛ den wolo ten k'a bila ten wolomuso hinɛ banna wolomuso dusukun na koyi dɔw b'a la k'a ɲini dɔw b'a la ka taa k'a to a bɛ kɛ cogo di Kulibali a bɛ san dama damani bɔ a b'an bolo yan a bɛ kɛ cogo di n ba ɲini aw kɔni bɛ fo walayi ni cɛ kɔni vraiment aw ni foli kɛ kan bɛɛ tɛ nin kɛ waliden ye o den bɛɛ jɛ de n'i ye nin kɛ mɔgɔ ye nin wagati y'a sɔrɔ o ye ɲɛ dɔ yira a la mais a filɛ ni fa yɛrɛ ka fɔli in tɛ fa yɛrɛ y'a fɔli min kɛ tan n'o tɛ den yɛrɛ tun t'a dɔn yɛrɛ mais ayiwa ne bɛ sira ɲini a sera hali bi nin terikɛ nana i bɛ n ka foli fɔ a ye insalaw foli belebeleba ye aw ta le ye dɛ fana k'i cɛsiri y'a mɛn waliden naani ani yɛrɛden naani nse an ka foli b'i ye koyi nse k'an bɛ o la dɔɔni awɔ k'an m'o fo nse Mama, ne tɛ nin cɛ dɔ de nin ye jɔn ye? n tɛ cɛnin kuntan in fakɛ de ya Buwa. awɔ kɛ a kun nana a kun ye kuma min fɔ a kun nana o yafa deli de la quoi nin bɛ sɔrɔ mɔgɔ ɲɛnama yɛrɛ a y'a bi ka maloya ka kuma sɛbɛ la mɔgɔ den tɛ k'a yɛrɛ ye dɛ o den kɛrɛ filɛ nin badabadaba de ye mɔgɔ bolo a bɛ kɛ cogo di mama i b'i janto i ye hakili to i yɛrɛ la dɛ awɔ n y'a mɛn bi mɔgɔw u bɛ n'i ka sokɔnɔ kuma ɲɛɲini de ka tila ka taa fɔ kɛnɛma i b'i hakili to i yɛrɛ i kana sɔn k'i ka kuma fɔ bɛɛ n den i ye tiɲɛ fɔ n y'a mɛn n bɛna hakili to n yɛrɛ la i ma denmisɛnnin kuma fɔ nin ye dɛ n y'a mɛn
Kalifa. Kalifa. Kalifa ya. Ne ko Mimi kuma bɛ don i tulo fɛ ka bɔ yan fɛ dɛ ne ma kangari da e ya n'i y'a fara ne la i kɔnɔmaya ko in na i bɛ tigɛ manamana kɔnɔw ta ka na n da don kuma la n'i ye n fɛ yan k'i nana ko kɔnɔ ko n'i m'a den bɔ ka d'i ma i ka fɔ tun ɲɛmɔgɔ de ne gara laban ye dafɛ n ka so yan ko kɔnɔko dɛ bi a k'a dan E taara k'e ta o jugu nkalon da ye Kalifa yan bɛɛ de bɛ ne ka ko kalama ne den fa tɛ mɔgɔ wɛrɛ si e ko n bɛ taa fɔ jɔn ye ne yan bɛɛ bɛ ne ka ko kalama o tun tɛ fɔlɔ yan ne bɛ ɲininka ne bɛ ye yan ha i tɛ manamana kɔnɔw ta k'e to nangarabaya ni fɛnw na dugu kɔnɔ ne taa bɔ n ka so Mimi taa bɔ n ka so i jɔlen de don wa taa bɔ n ka so n'i ye fɛn tuguni Kalifa a kɛla cogo di a kɛra cogo di wa Kalifa mɔgɔ tɛ muso kɔnɔma falen kɛ ta sa mun de kɛla Kulubali Mimi minɛ ka taa bɔ n ka so mais mun na a fɔ Mimi ka taa bɔ n ka so a bɛ taa ka manamana kɔnɔw ta k'olu dala ko ne ta y'a di cɛ Kalifa e bɛ nin kɛ ta cogo di mɔgɔ yɛrɛ min bɛ yen ne hali a bamuso mɛ kɛnɛ e bɛ nin kɛ ta cogo di Kalifa sabali sa ne ka foli t'o la ne ko la a kana na n ka so k'a kɔnɔma don ko tata di a ye kɔnɔ cɛ min ye kɔnɔ da la a ka t'o fɛ yen tata di dɛ désormais a k'a da ye Kulubali n'i ye fɛ dogo don k'i ta ye kɔnɔma don ko n ta ye den a den Kulubali tɛ taa dɔgɔtɔrɔso la yɛrɛ n b'a den n b'i kɔnɔ fara ka den bɔ ka di hɔrɔnya t'i kɛ tan dɛ a ka da dɛ ne bɛ wuli Daddy, Mimi, ada ala kan. Ni gome sa ko be juro ala. Sabali. Daddy. Mimi. Ala. O mi ni ka chugo di sa. Ko ya ke. Ko ni bam ko na ga patu ko ni wala. O mi ni ka chugo. Mimi wuli sa, Wuli sa. Ala. Ada. Wuli. Neni fatiga be. Ne ba mi ele tiki kele ne fatura ne ba ga to ne koroma du Kalifa o gali ta de ti ala le dun tabai mi ne be nyere kana kashi yame kana yere faga su di mo yame akuli binya na ko ba tige ala ne min ta dogo BBC ne sei ne ngana mfa du gulu san shaking coffee ne yɛrɛ den a bɛ balo la wa a tɛ balo la ne yɛrɛ t'a dɔn mais n'a bɛ balo la ne b'a dɔn n'a yɛrɛ tɛ balo la fo ne k'a ɲini k'a dɔn Kalifa kɔni an bɛ ɲɔgɔn na